Bonjour, Son Excellence, Monsieur le Premier ministre, chef du gouvernement. Avec votre permission, nous allons procéder à la cérémonie de la montée des couleurs. Merci. Pour la montée des couleurs, parez, envoyez. Mali fantan ani nani bela jilena sogomada ina novembre kolo tile nani fɛn min ye ekɔlisow kɔni bela jilen da yɛlɛla ministre ɲɛma k'o fara gouvernement maa caman kan olu kɔni wulila ayiwa ni ka taa ekɔliw lajɛ fɛn min ye i y'a faamuya baro ka taa kalan daminɛ o cogo lajɛ Bamako kalanso min bɛ n'u b'a fɔ ma ko Notre Dame du Niger ayiwa sɔgɔmada in na nɛgɛ ɲɛ 8 waati fɛn min ye ministre ɲɛma Dr Choguel Kokala Mayiga a taara ka t'i ɲɛda kalandenw kan ka tila ka i y'a faamuya b'a la fɛn min ye kɔrɔfɔ kɔni ye ko o ta ayiwa ne ka jigisigi kumaw f'u ye ka tila k'a jir'u la k'a fɔ ko foyi tɛ kalan kɔni bɔ jamana ɲɛmaw ka laɲini ye fɛn min ye yaasa jamana in kalanko bɛ taa ɲɛ cogo min nɔ a da donna nin bɛɛ lajɛlen la k'a fɔ denmisɛnninw ye. Année scolaire dayɛlɛli le 4 novembre ka a président tɔgɔ la gouvernement bɛɛ tɔgɔ la mais i ye min ye bi a ye nisɔndiya kosɛbɛ munna d'abord ministre de l'éducation mɔgɔ minnu bɛ baara kɛ école fanfɛla la administration scolaire parents d'élèves écoledenw maliyɛnw bɛɛ u y'u muɲu u y'u jija u y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka se ka école dayɛlɛ le 4 novembre il y a gouvernement membre bɛɛ fo ministre de l'éducation, ministre de l'enseignement supérieur, ministre de la sécurité, ministre de la santé, ministre de AB, ministre des domaines, gouvernement membre B. Nous avons tégé de Nyogama pour qu'on ait cette école d'ailleurs le 4 novembre. Malion minouye, minou nitorala, minou kana folo torala, minou ka santé torala. On y faut. Wali nyimando. Ujija ye Mali kuna wolo o ye fan fɔlɔ a filanan ne sigiyɔrɔ mun na parce que ne ye min ye bi min fɔra kilasi kɔnɔ o y'a yira n na ko an ka école président b'a fɛ a ka kɛ cogo min na a b'o sira de kan ni de l'éducation ani ni de l'entrepreneuriat u ye min yira n na bi a ye nisɔndiya kosɛbɛ. Parce que y'a yira ko Mali école a bɛ mɔgɔ min formé o tɛ mɔgɔ min bɛ diplôme ta ka t'i sigi chômage la o ye mɔgɔ min bɛ jateminɛ kɛ pour que ale ka se ka baara sɔrɔ ka baara kɛ ka baara di maliyɛnw tɔ ma pour que an ka école ka kɛ école min ye min mɔgɔ min formé min bɛ ka baara dɔn min bɛ hakilina baara kɛ an ka jamana développé an ka se ka taa ɲɛ an ka se k'an yɛrɛ ta k'an yɛrɛ sɔrɔ. Musoya ye fɛnba ye o de hukumu kɔnɔ bamananw bɛ kuma dɔ fɔ ko ni muso kelen kalala ayiwa ko o ye jamana kuturu kalalen ye fɛn min ye musolaka dɔ kɔni u y'ale kɛ misaliya ye ne k'a jira i y'a faamuya b'a la gouvernement ɲɛmaa la a ye baara minnu kɛ ayiwa a da donna olu la a ye gɛlɛya minnu sɔrɔ ayiwa a ka ɲɛnamaya kɔnɔ ale yɛrɛ ka i y'a faamuya b'a la baaraw kɔnɔna na a da donna nin bɛɛ lajɛlen la ministre ɲɛmaa a ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta ne k'a di o musolaka in ma. Muso dɔ yira n na bi min ye exemple ba ye Mali kɔnɔ muso dɔ mɛ u tun bɛ se ka cɛ dɔ ta mɛ u y'a kɛ muso o diyara n ye kosɛbɛ o b'a yira mɔgɔw la ko muso bɛ se fɛn bɛɛ la muso tɛ den dɔrɔn wolo k'a lamɔ mɛ muso bɛ se baara la ka Mali muso bonya k'a yira pour que an b'a fɛ n'an b'a fɛ an ka jamana ka taa ɲɛ bɛɛ kan k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ. Muso ye mun kɛ a ye kalan kɛ Mali kɔnɔ a taara Mali kɔfɛ ka kalan kɛ ka segin ka na ka kalan kɛ Mali kɔnɔ k'a ka entreprise dayɛlɛ ka baara kɛ a la ka tiɲɛ fɔ banque ye gɛlɛya y'a sɔrɔ don min na fo bi a kɛra entrepreneur ba ye Mali la o ye exemple ɲuman ye maliyɛnw bɛɛ kan k'a lajɛ i bɛ domaine o domaine la
kan ka nin de kɛ. Jamana si tɛ taa ɲɛ ni kalan ma don baro o de hukumu kɔnɔ fɛn min ye an ka jamana ɲɛmaaw ye u kɛn bɛ ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa an ka jamana kalanko bɛ se ka don baro cogo min nɔ san 2024 2025 ala ka a kalan ala ka jidi.